Ee cɛwula ne tɛ kuma caman fɛ koyi, an ka baba ka ne I jɔ sa Jigiba. Ee ayi, ne pressé. Ee Jigiba, Jigiba. Basi. Jigiba. An bara. Nba. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Somaw dun? Baasi tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Nin ye e taatɔ ye min? Han? Ee n bɛ ka taa sanfɛla fan fɛ ci dɔ la. E dun senkɔrɔla kogolen don cogo di? Ayiwa, i taatɔ tɛ yan. Baasi tɛ. Ne y'a ye kelen bɔra n ka sɛ la, a bɛ bɔ i ye minɛn fɛrɛlen na. Batara mɔgɔ ninnu. Kura tɛna k'aw ɲɛna ko ne bɛ ka n ka baganw de mara aw kama. I jɔn tɛ sa wa? I tɛ ka taa. Ne ɲɛ bɛ nin ko in na. Basujɛ dimi bɛ tile fila na cogo min n'a ye maa o maa sɔrɔ, ko bɔnkɔrɔ de bɛ tigɛ kɔrɔ koyi, ne b'a dɔn n bɛna min kɛ Basujɛ. Musow ba miliyanba tɛ ze koyi, musow ba ze tɛ de, musoba ze. Ne dun mɛnna ka nin wagati in kɔnɔ, ne ma sigi ni nin ye hali tile kelen ko ne ni e ze mɔgɔ fila bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kungokolon kɔnɔ. N'u filɛ i ɲɛkɔrɔ dɛ. O sɔn ka nɔgɔ. E ze, i bɛ musokisɛyakan minnu fɔ so bɔlɔnkɔnɔnaw la, i bɛ musokisɛyakan minnu fɔ kɔlɔndaw la, ni e ye den ye, e ka segin o dɔ kan yan kungokolon kɔnɔ yan bayi. N bɛ don i kɔnɔ sisan ka n da, hali n tɛ n kuru, kuma tɛ ka namugulani kɛ n yɛrɛ la. N kulukutu de bɛ don ka n jɔ i kɔnɔ fo n bɛ n kalen kale i kɔnɔna na, f'i k'a dɔn k'a fɔ ko wara dɔ bo, o bɛ kɛ ka wara dɔ wusu. Bi kungokolon in a bɛ dɔgɔya e ni ne fila la bi. Ni zana in tɛ, e b'a zana da hali i mɔden filaw ye. Ɛɛ cɛwala, naamu Jigiba, n'i y'a y'i wele yan, an ka su na baro a bɛ sɔn ka diya dɛ. Ee o cogo di da Jigiba? N ye ze bila n k'a ka taa fɔ a terimuso Sumani n'u k'u jija su dɔ ka na. Ee a bɛ na? Ee a bɛ na, wa n dalen b'a la, bari a terimuso a tɛ ban o ta ma, a bɛ na. Nka n'a nana, e filɛ nin ye, i ye jutɔ bali i yɛrɛ kɛ cɛ de, hali n'a y'a ɲɛ bari muso ka ɲɛkumu dɔw bɛ yen, o yɛrɛ de ye fɛn ye, e t'o dɔn dɛ. N'a y'i ɲɛ kumu kan'o filɛ. Ɔ nka n b'a dɔn baro kunnangolo o man di dɛ. O man di, o man di. Ɔ e dun bɛ fɛ an k'a kɛ cogo di sisan? Ɔhɔn, ee ne kɔni bɛ fɛ hali n'a kɛra najini ye, an k'o dilan. An ka baga siyɛnni dɔ bɛ yen, dɔ bɛ to ka yaala, a bɛ to ka taa a ka nɔgɔ foro la. Awɔ, awɔ. An bɛ t'o nɔfɛ. Awɔ, o bɛ sɔn ka fisaya dɛ Jigiba. N'an y'o minɛ ka n'o kɛ naji ye, n b'a dɔn sini a ye an b'o wele, u bɛ na. O bɛ na? Ee u bɛ na, o to yen. N'an ye nin kɛ naji ye su in na k'u y'o dun. Awɔ. Ee ayi a banna. An ka taa joona, an ka t'o sako ɲini. Ayiwa an ka taa. An k'o kɔni bila ka suma tɛ fɛ. Naamu, n bɛ ka sɛ min f'i ye dɛ, an ka don n'o ye, nin de don. I ɲɛ b'a la maa si tɛ nin yɔrɔ in na, i b'i teliya de, e kun salen don i ka ko la, i b'i teliya i b'a minɛ, an bɛ taa. E Jigiba, ne hakili la aw ka ba ka sɛ de don, i bɛ taa minɛ dɔrɔn. Ayi sa, Ni ne ko n bɛ taa minɛ sisan, n'a a yera ne bolo, an ka babɔ ko ne bɛ taa ne sɛ minɛ. Ɔ, ne y'a minɛ sisan, hali n'a y'a ye bolo, a b'a fɔ ko a ta de don. Jigiba, i b'a dɔn dɛ, e fɛ ko si de man di. Ka d'a kan, a si tɛ laban ɲuman na. O na tɛ kelen sa, cɛ wolo o na tɛ kelen zen ta tɛ ko ye sa. I teliya bɔ, an ka taa nin minɛ sa. An bɛna min kɛ kuma la dɛ, o bɛ dɔ bɔ an ka fɛɛrɛ. Taa joona, taa joona, i teliya. Ne na bɔrɔntɔli da e kan bi, walahi Ala, bilakoro t'a da basa kan. E m'a dɔn ko ne mɛnnen kun don k'e kɔnɔ ze. Ne ma se ka miiri hali don kelen mun ne ni e fila dɔrɔn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kungokolon fantan kɔnɔna na yan nɔ. I tɛ n ka fini kanda bila ka b'i bolo. Ee, jaminɛ n ka kuma fɔ. N ka fini kanda bila ka b'i bolo. K'a fɔ k'i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn. N ka fini kanda bila ka b'i bolo. I hakili sigi, i ni ne de bɛ kuma la. E ye jɔn ye? I ni ne de bɛ kuma la. K'i ye jɔn ye? I bɛ dabarabaniyakan minnu fɔ so, musokisɛyakan minnu b'i da bulonkɔnɔnaw ni kɔlɔnbadaw la, ni e ye den ye, ze ne dalen b'a la k'i ye muso ye, k'i ka tagafe kelen don k'i lase. Segin a dɔ la kelen kan yan. N bɛ don i kɔnɔ sisan sisan ka n da. N ka fini kanda bila. N ka fini kanda bila. Bagabaga ko la. N ka fini kanda. K'i bɛ ne bagabaga. Ɲagale. Ee, diɲɛ wulila sa. Ɲagale, n bɛ kuma kelen f'i ye. Ne bɛ ka miiri i ba de la. I ba ka kuma. Ne y'a dɔn. Kɔlɔnda la. Sinon walahi ne bɛ minɛ yan sisan nɔ. Kojugu ma deli ka kɛ e tile la. Den min bɛ bagabaga, n'i y'o ye i b'o dɔn. O tɛ ne ye. Hali n'i ye ne ye, i b'a dɔn ko ne labɛnnen de bɛ ka yaala. Wa ne n ka foronto muguni, he, ze, n bɛ kabako da e kan bi. Ne na bɔrɔntɔli da e kan bi. Bilakoro minnu bɛ dugu kɔnɔna na, u t'a da basakɔrɔ kan. Hali e kulomasama n'i fufafu, i n'a nɔ yira olu bɛɛ lajɛlen na. I bɛ yɛlɛ ni i labɛnnen de bɛ yɛlɛ ka ne ɲininka. Kosɛbɛ. Wa o tɛ e dɔrɔn ye koyi, o y'aw bɛɛ de ye. E ta y'a la worobilajilɔ de ye. I bɛ dabarabaniyakan minnu fɔ bulonbaw kɔnɔna na ani kɔlɔnbadaw la, segin a dɔ la kelen ka taa. N ka fini kanda bila. N'i t'i ka fini kanda bila. N'i ka fini kanda bila. N'i ye muso ye i ka kuma. N'i ka kuma fini kanda bila. Ne bolo e ye muso de ye. Ne bolo n k'e ka tagafe yɛrɛ y'i labɔ. Ja ne y'a sɔrɔ e ye musɔrɔ de ye. Ne tɛ n bolo la cɛ N fɔr'i kɔ. Walayi Bilalo ka fisa ni e ye. Ne bolo n ko ne e bɛ dabarabaniyakan minnu fɔ bulonba kɔnɔna na, ne bolo n k'e bɛ se k'o dɔ la kelen fɔ yan o. I kun k'o dɔ fɔ yan kɛ, n kun bɛ bogo kɔnɔ 7 don i la. Taa tiɲɛbagatɔ fugari musokɔrɔ bilalen. Mɔrɔ, ne tigɛra e la. Ne bolo n k'i ye musoba de ye. Ja e ɲɔgɔn fugari den wolo ma wolo. Ne ma e ta y'a worobilanjirɔ ye. Ni i ye nin dɔrɔn de y'a la, ni e ta bɔlen a la, a tɔ o bɛ ne ni sununkun ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛnin ka kɛnɛ dɛ. Ka kɛnɛ i b'a fɔ so. Cɛwɔlɔ, mun b'i la? Foyi, foyi t'i la. E tun bɛ sɛ in kɔ mun na? Sɛ, ayi, ne tun bɛ. Bilakoro, a dafasa ka gɛlɛn fasajimi wulu ta ye. Ne yɛrɛ y'i ye a to i ka don sɛ kɔnɔ. N ko Jigiba ninnu ka sɛ don. Jigiba yɛrɛ le ni ci ko ne ka. I tuta. Jigi fa fa bɛ Jigiba. Jigiba ye jɔn ye? A wele ka di yan. A filɛ yan. Min? Jigiba taara min? Ale de ne ci. Dangaden, Jigiba foyi m'i ci. Nin ye yɛrɛ ka ko laɲini de ye. Nka a bɛ dan nin sɛ kelen ma. Batara de, i ju bila ɲɛ. Bila ɲɛ! U tɛ foyi la sonyɛli kɔ mɔgɔw de la. Ɲinɛ, aw ka ba dun, ne tɛ k'a ye sisan dɛ. A bɛ waatinin bɔ, ba kun taara taama kunkurunin na, nka a seginna kunun. E dun ɲɛ sisilen don. Ɲinɛ, ne y'a f'i ye k'i hakili la ɲinɛ i ka ko kɔrɔw kɔ. E ka ko dusukasi fɛ, ne kelen bɛna fɔ i ye. Sabula, e ka ko dusukasi, a donna fo ne sogo ni ngolo cɛ. E sabali. Ne ma dala k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ se ka ne k'u dɔ ye tugun. E, cogo di? O tuma e kun faralen tɛ mɔgɔw kan? Sabula, ni mɔgɔ jigila mɔgɔ t'i kɛrɛfɛ, o bɛ kɛ sababu ye ka mangoya yɛlɛ. O ye tiɲɛ ye. Ɲinɛ, ne y'a f'i ye, i hakili la ɲinɛ nin ko ninnu kɔ. Kana i miiri yɔrɔ janya. N'i y'i miiri yɔrɔ janya, n'i ma farati, i bɛ kojugu k'i yɛrɛ la. O dun man ɲi. Ɲinɛ nin ko ninnu kɔ. I sabali. I ni ce i ka hakilina ɲumanw na. Wagati min na ni degun bɛ ne kan. O ye diyagoya ye. Mɔgɔ ni diyaɲɛ b'a jɛ. An ka dugu ye pɔnpe sɔrɔ dugu a bɛ diya ne ye dɛ. Jibɔ in digilen mɔgɔ la. N mana tila jibɔ in na, ko su bɛ ko mɔgɔ bɛ sin ka sunɔgɔ i ko lagalagatɔ. Foyi tɛ fɔ jibɔ. Yiriba. Ne ko Yiriba, i k'i lajɛ. Mun bɛ ne la? I ko falatɔ fɔlen yatimɛ kɔ. Ne ko o y'i musonin tɛ dɛbɛn da i sanfɛ ka si de. Yiriba, Yiriba kɛ e bɛɛ de i b'a fɔ ko sɛdennin dalasogo. E kɔni den ye o ye dalankolon tɛ. I tɛ n welekun fɔ n ye. O ma fisa ni nin? I welekun tɛ baasi ye koyi. Ne ko Yiriba, aw tɛ se k'aw den ninnu mara de. I den wa an den? Aw denw. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka sununkun yɛrɛ. Sununkun ye mun kɛ tugun? Sununkun ka marabaliya kɛlen don ka dugu labɔ cogo min. Yiriba, ne ko i tɛ se ka sokɔnɔ kuma fɔ i ka sununkun ɲɛna dɔɔnin? Bi denw. A kelen tɛ koyi. Hali ne ta in yɛrɛ a b'a la. Nka ne bɛna min da o kan. Hali sisan ne y'o jugɛn ka taa lɔgɔ ɲiniyɔrɔ la nin tile fariba in kɔnɔ. Ale kɔni bɛ na yɔrɔ min ka bɔ lɔgɔ ɲiniyɔrɔ, ale b'a dɔn ko Ala ye kami kɛ. Walahi min ka di ye. Sokɔnɔ kuma foyi tɛ ne ma min dɔ fɔ sununkun ye. Anw bɛɛ bɛ sununkun ta so kɔnɔ k'a maralen don. E yɛrɛ bɛ bidenw ka kow dɔn. I b'u ta nin so kɔnɔ k'u maralen don, nka u mana bɔ u b'u ka marabaliya ɲɛsin mɔgɔw ma. Tiɲɛ t'o la. A ma mara de. Sununkun ka marabaliya a ka jugu so kɔnɔ cogo min, kɛnɛmala ka jugu n'o bɛɛ ye. Kɛnɛmamɔgɔw bɛ min fɔ sununkun ka marabaliya la, sokɔnɔmɔgɔw ta ka jugu n'o ye. Yiriba, e ko ko e y'o mara, k'e ye sokɔnɔ kuma fɔ ɲɛna, o ye nkalon ye da. Aw fana bɛ den marali kɛ min ye, musojɛ o. Den tɛ mara ten bilen koyi. Ka den mara paro paro. Bɔgɔli tɛ den dilan bilen koyi. Ne ko aw mun ye masa musomanw ye o, a fɔ den musomannin marali ma nɔgɔn aw bolo n'anw cɛmanw ta ye. O ye nkalon ye da. E t'a kalama k'a fɔ ko ni den kɔrɔbayara ka se hakɛ dɔ la ko den musoman, mansa musoman tɛ se k'a mara bilen. Mansa cɛman o de ka mara fanga kan ka bonya. Yiriba, ni den musomannin yɛrɛ kunna bangebaga la ka na cɛmisɛnnin fɛ jɔ daminɛ, a tɛ si foyi ye bangebaga musoman kunna. Cɛmanw de fanga kan ka bonya o waati. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna Yiriba, a ye denw mara. Ne kɔni bɛ taa n bɛ taa n ka ci la. Wetaba. A hakɛ to sa. Cɛwoloni, e yɛrɛ kɔni, adamaden yɛrɛ bɛ se ka kɛ i tulo tɛ ne tɔgɔ ye. Ayi, ne tɔgɔ tɛ Wetaba. Tɛ baasi ye. Nin y'an ka ba ka ganforonin tɛ wa? Olu filɛ nin ye, i mana fɔ cogo o cogo k'u ka a to yen, k'u tɛ se k'a kɛ, u tɛ sɔn. Ne yɛrɛ sɛgɛnnen yɛrɛ filɛ nin ye, an tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka taa sigi suma na. Ayiwa, o tɛ baasi ye. An ka fila fila fɔ ɲɔgɔn ye. Han? Fila ka taa. Wetaba. Wetaba tɛ de? Jigiba, n y'a f'i ye n ko n tɔgɔ tɛ Wetaba. Wetaba dɛ, an ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ dɛ. Cɛwoloni t'e tɔgɔ ye koyi. Bɛɛ b'a dɔn dugu in na e tɔgɔ ye Jɔnminɛ de ye. Cɛwoloni min ka di ye, o ye Kamila tɔgɔ de ye koyi. Ɲɔgɔn tɛ, bɛɛ b'a dɔn k'e tɔgɔ ye Jɔnminɛ de ye. Wa Wetaba o y'i mɔmuso tɔgɔ de ye, o de kama an b'o fɔ. Wetaba, bɛɛ b'a dɔn ko Wetaba, Wetaba ka di. Wa hali sini ne b'a fɔ ko Wetaba. O tɛ ne tɔgɔ tɛ Wɛtaba ye dɛ, Jigiba. An k'o to yen sa. Ne bɛ ka fɛn dɔ jateminɛ. O ye mun ye? A bɛ waati jan bɔ, Fakuru bɛ munumunu na an ka bɔrɔda la yan. E m'o lakɔlɔsi wa? Awɔ, n y'a lakɔlɔsi. Wa a nakun tɛ dɔwɛrɛ dɛ, a nakun ye sununkun ko de ye. Jigiba, o tuma na sununkun dama de bɛ baroda la wa? Ala, o to yen sa, ne yɛrɛ ɲɛ de y'a ni sununkun ye. Wa sɔɔni a bɛ ne ka sununkun hakili ta. E m'a ye don wa? Sununkun nana dɔrɔn, a ma waatinin bɔ dɔrɔn k'ale bɛ taa da. Awɔ, o kɛra. O t'a kɔrɔlen ye o. Wa n bɛna min f'i ye. Cɛwula, n'i m'i ju kɛ cɛju ye, Fakɔrɔ bi sununkun min na yan. An ka ju kɛ cɛju ye. Ayiwa, baasi tɛ. Ne ta ye k'i dɛmɛ de ye koyi. Bari e ye jitɔ ye, fɛn fɛn mana f'i ye, i t'a k'a kɛ ko la. Jigiba, e dun ɲɛ sisilen bɛ, a kɛ bɛ cogo di? E ɲɛ cilen don wa? Walahi cɛwulalen, na ne ko nin cɛkɔrɔba in dimiya tɛ ne dugu na ne ye nkalon tigɛ. N'i ye se kɛ ne bi, ne bɛ n yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba kan bɔ a kan k'a ci fo dugumɔgɔw k'a dɔn ko n y'a ci. Jigiba, ko cɛkɔrɔba de don. I k'i bɔ an da la ko cɛkɔrɔba. Ni cɛkɔrɔba y'a jɔ a cɛkɔrɔba jɔyɔrɔ la, a bɛ bɛlɛ ci. N'an b'i jɔ la, an bɛ bɛlɛ k'a ɲini ɲɔgɔn na bɛɛ ɲɛna. Ko cɛkɔrɔba, cɛkɔrɔba. An k'o bɛɛ to yen. N ko, e ka mana tɛ yan? O dun la k'an to doloni faga la, ne ka mana bɛlɛ tigɛla yen. Awɔ, awɔ, tiɲɛ don, tiɲɛ don. Sisan, ne bɛna mana kura san. O bɛ ɲɛ dɛ. Sabula n'i y'a ye dolon filanan in taala k'an dan o don na, ne ka mana le tigɛla, o de y'a kɛ. Cɛ, o tɛ sa. E t'a fɛ k'i dibi bɔ su cɛ na? Kosɛbɛ. Sisan, an bɛ taa an da ɲɛ tu la. I b'i kun fa bɛlɛ la. An bɛ taa an da ɲɛ. I b'a bu. Kana jɛ dɛ, bari ne b'a dɔn e tɛgɛ ka di. An b'a bɔ wa, ne b'a bu. Ala sa, kana fɔ an b'a bɔ sa, o tuma dimi de ma don e la wa? Ne hakili bɛ nin dimiw de bɔ yɔrɔ ɲini kɛ. I b'a bu, kana jɛ dɛ. Ayi, o kɔni n t'a jɛ fiyewu. F'a ka k'a kun dɔ de ko fɛn dɔ de y'a ta ka taa bila bɛlɛ kɔnɔ. N'o kɛra, walahi o y'i mɔnɛ bɔlen. Jigiba, Jigiba. O to yen sa, n'a kɛra cogo o cogo, ne yɛrɛ bi yan. Ayiwa, baasi tɛ. Ne yɛrɛ bi yan, ne b'i kɔnɔ. O bɛ sɔn ka kusaya dɛ. An ka t'o ko la. Ma. To ma. Sabali. K'e to ni can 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 in na. To bɛ mɔ k'e to yala in na dɛ. Yalalikɛla t'a ba su ye. Ne ye bɔtɔla ye min? Ne taara nakɔ na. Sabali. Naamu. I b'a kalama. Waati dɔ sera. Awɔ. E filan bɛɛ ye muso furu sisan. Fo n'a bɔra e la. Cɛ ka cɛbakɔrɔya ka dafa. O bɛ kɛ ka sɔrɔ musobakɔrɔ dɔ b'i kɔ. An yɛrɛ bɛ ko dɔ ŋunuŋunu kan bɛ sen na. An b'o labɛn na. N'o ɲɛnabɔra dɔrɔn, ne yɛrɛ bɛ kɛ buramusotigi ye. Buramusotigi wa? Awɔ. Ma. Muso furu tɛ kojugu ye o. Nka a ka kɛ ne sago ye dɔrɔn. I sago? Awɔ. O tuma e sago ye mun de ye? Ma, ne bɛ ɲinɛ de fɛ. I ko mun? Ne ɲinɛ tɛ, ne tɛ muso si fɛ dugu in kɔnɔ. Kan'a to i fa ka nin kuma min da kɔnɔ dɛ. N'a ye nin kuma min da kɔnɔ, a tɛ nɔgɔya i bolo dɛ. I tulo bɛ n kan na? Ma, ne ko n bɛ n sagona muso de fɛ, o ye kojugu ye yan. Ayiwa, n'i ko k'i tɛ ne ka kumakan lamɛn, a k'i sago ye. T'o f'i fa ye, nka i ni ne jamakan tɛ bi, wa i ni ne jamakan tɛ sini. Ni mun bɔr'o la, i b'o lakali. Ma! Ni diya ye muso ɲini, o fana bɛ se ka kɛ kojugu ye. mun fɛn sɔrɔ. Ne m'a f'i ye n ko n t'a cɛ. Ne m'a f'i ye. Walahi ne nin tɛ i mɔnɛ tɛ bɔ a la fiyewu. Ɲɛ dɔn ni han walahi a bɛ taa tile 3 kɛ ka nin dimi mun. I ayi nin kɔni a bɛ nin yira mɔdenw. Cɛkɔrɔba kuntan. A bɛ nin yira mɔdenw bɛɛ la. An ka jigin. Nin bɔlen kɔ an bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ. An t'a to yen. An t'a to yen. An bɛ dugu in lawuli an bɛ dugu bila.